Tene November kalo kile muga anani samba flan muga andu DMS-TV chena muso anche ani yantuma ayo bismillah ko kuga kibaru yo kena ko foli ani tanu wankan wana lami bago bela jele malikono ani malikoka ayo kuga kibaru no wati seli fulu ko fe kuno futba minu mabulugulu da ukuluka uludo betalike kuna fal damna labi erapu kuna fal jiso chama ya yira kafo ko États-Unis alere kon yemina siba yere kon kenika nyesi Ukraine yere makafo kon Ukraine halima son fuka Amerika ga plan de paix yere kon ateke no yere bla ola ko be ke sababu ni Amerika alere kon tena somble kaga kele kemna yere bla kata Ukraine chamana konana wa fana tena songa ga renseignement militaire yere kon di Ukraine yere ma kuna fonan nya yere kafo ko Amerika ale plan de paix yere dore kon proposer Ukraine jamana ye wala sa kele yere mi mani Russie jamana nyogon cho kele nu yere be sika dabla chugo mi yere la o plan de paix yere kon condition chama yere de kon bola wafana Amerika alere kon yaira Ukraine yere la ko aka tegeno yere kon bla o plan de paix yere kon naka kon November kalo kile muga an wolonfla natanye samba flan muga andru konote koni ayre kon maso yere kon mako alega kelgem na yere kon fushire te blagata Ukraine jamana kon tukuni États-Unis alere kon mega se kon na dogo bela jelere ke wala sa kelen yere kon kuntagala yere kon nganna jan tukuni wa fana kelen yere kon kana fanga yere kana boya ko sobe tukun ga klaka ga musakaw yere fana chama yere bolula America gouvernement ma yere kon mega yere jema yere la ka fokol be ku sokonu dongo bela jelere ke wala sa négociation yere ga ke Ukraine halen yuri sika kelen yere la wala saka kelen no yere bela jeli dabla koni ay États-Unis alere koni don kergere ne yere fon nani odi November kalo kile muga an wolonfla ko Ukraine alega teke no yere kon bla o seben yere kon ka ko korari ko Kiev alega ga decision yere kon tatile yere la ko sabula kon kele yere kon kuntagala yere kon jana ko sobe ke sababu kanani la kana baliya ba yere ni jamana filan nyogon cewa fana be ke sababu ni États-Unis alega politique ko yere kon be gele ya ko sobe no ola sa November kalo kile muga an wolonfla yere kon ni politique ko pression ba yere Ukraine jamana yere kan kon ya ko États-Unis yere kon ba ke ka fokale yere kon tina ga kele gamna yere bela jele bla kata Ukraine jamana kon nana ko ba yira ka foko Ukraine alere kon sirleno États-Unis yere la kele ko yere ta fanfe sabula ko Ukraine halega kele gemna chama yere be bo États-Unis jamana kon nana ina fo misil drone fukata se kele gemna farman ba yere fanama kon États-Unis ga deme yere kon te kanya shi Ukraine yere kon ma ko Ukraine yere kon yere te fushi yere de terrain militaire yere sanfe ola menace mi yere kon mega ke kanya shi Ukraine jamana yere kon ma ko o yere kon yi fere do yere de wala saka pression yere bla Ukraine jamana yere kan ni wala yere kon kira dabal bamba yere de Ukraine jamana kono do yere kon bulu sabla Ukraine jamana kono do yere kon jorole le ko soben ko yere na wa fana utefe gani akori yere kon signé telia yere kon na sabla ka be segu ganya ta yere kon na segi ko nga Ukraine yere fana tena son fe ko ni États-Unis lega de mem yere kon be nyesi kanya sa ga jamana yere kon na aka bono o yere kon fana la ami wakati mna na foko bi Ukraine halere kon me position gelman ba yere de la aka so nga tega no yere kon bla ni plan de pe yere la walma aka fin tigla ko yere kon fanga yere ga to ya ko so be kele ko yere ta fanfe en jamana be kena ko gele ba yere de la ami wakati mna na foko bi ko ayirara ka foko en jamana demsen chama yere kon kelen ko ga siro yere do kon mi siro mi yere dabora ko abe sogo yere kon ba o ko fe ko demsen mogo muga annani yere kon sara o kon yere la ko yo siro do re di demsenu yere maka yere ka foko abe nuga sogo hale nuga banamsen chama yere kon ba o siro nunu yere kon mini ko fe o kera sababu ka demsen chama yere kon bana mogo muga annani yere fana kon tora o kon yere la segal bara folo minu yere kon kela lu ya yere ka foko fura yere kon nana ko toxic industrial dore kon mo konana ni o produit chimique yere dore ni o joro fo yere te fura konana ko produit toxic mi yere kon mi fura konana ko produit mi labara usine belebele ma o yere kon fe kuma chamanu bata ka peinture yere regla ko produit chimique yere kon ga fan ko sobe kon na mina yere ma aleni système nerveux yere kon ma ko produit chimique yere ga far ko sobe harma de kon na féminin yere ma aleni a système nerveux yere kon ma ko ni a fitini ni yere doron kon mi ko be ge sababu kana ni fono haleni gele baw yere do yifugata se sa yere ma kere ne ala demsen kunda yere koni wale yere kon nyogona de la ke jamana were yere kon la min kera sababu ge gele bayri do wa kina ko yere la ni wale yere kon kera sababu ni maw yere kon mega ningal chama yere tengu yere la ma do kon mega ningal ke ko yalma ko fura englero la ku fillare katani produit yere kon kala wa ko yalma ko mu yere do yere kon megu yere ninga ko
wa fura nunu yɛrɛ kɔni tɛ se ɲan'u k'a bila sugu yɛrɛ kɔnɔna ni k'a feere dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ furudiri de ko sabula k'a bɛ se ka kɛ ko maa dɔ yɛrɛ de kɔni ye nin fura dilanna nunu yɛrɛ kɔni tromper ni ka na ni produit nunu yɛrɛ d'u ma k'a fɔ ko produit ɲuman de don kɔfɛ olu ka sɔrɔ k'o kɛ fura in yɛrɛ la maa si yɛrɛ kɔni de t'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra nin ko in na nka u ka autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛna tila ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɛ nin ko in na walasa k'a dɔn ni ɲininkali nunu bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye autorité maaw ye sɛgɛsɛgɛli baara belebele yɛrɛ de kɔni bolo da min na u bɛ taga sɛgɛsɛgɛli kɛ usine na usine min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka nin surun yɛrɛ kɔni dilan ale ni ka dankari fura yɛrɛ dilanni tɔgɔ la ale ni ka feereli yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dabila indi jamana kɔnɔna na o sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu bɛ taa ɲininkali belebele yɛrɛ de tengu ni usine belebele yɛrɛ kɔni baarakɛla ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni de la ani laboratoire ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni ye nin fɛn yɛrɛ distribution yɛrɛ kɛ fo ka taa se dɔgɔtɔrɔso minnu yɛrɛ kɔni ye fura in yɛrɛ kɔni di u ka sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ fɛ k'a dɔn ni produit farimanba yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min yɛrɛ la ale ni maa min yɛrɛ kɔni nana n'a ye ka tila k'a dɔn ni siro tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ o usine belebele ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni produit sugu ɲɔgɔnna bɛ olu fana la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi indi denbaya caman yɛrɛ de kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ nin ko in yɛrɛ la sabula u yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ko n'a sɔrɔ ni produit sugu yɛrɛ kɔni tɛ siro wɛrɛw yɛrɛ kɔni na u kana taa d'u ka denmisɛnninw yɛrɛ ma a kana bɔnɛ wɛrɛ yɛrɛ kɔni la d'u kun tuguni nin wale belebele yɛrɛ kɔni kɔfɛ indi autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛliba yɛrɛ kɔni kɛ usine caman yɛrɛ la ale ni ka fura ninnu yɛrɛ kɔni tester yan'u k'u bila sugu yɛrɛ kɔni na walasa u ka feere wa fura minnu fana bɛ o usine ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni sigasigana fana bɛ ka kɛ olu la ni ka o fura ninnu yɛrɛ bɛɛ cɛ ni ka t'u bɛɛ lajɛlen jeni o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka o laboratoire ninnu bɛɛ lajɛlen datugu walima ka ɲangili yɛrɛ kɔni da maa minnu kan minnu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn k'u ka sariya kɔfɛlen ninnu yɛrɛ bato autorité maaw ka nin sariya gɛlɛn ninnu ale n'u ka nin sɛgɛsɛgɛli baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun de walasa ka dankari nin fura sugu ninnu yɛrɛ ɲɔgɔnna la indi jamana kɔnɔna na ale ni a ɲɔgɔnna fosi yɛrɛ ka na se ka don indi jamana kɔnɔ tuguni Nnamdi Kanu ni ale leader séparatiste Nigeria jamana kɔnɔna na n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna na tuguni a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔndɛnɛla a si kaso yɛrɛ la Nigeria jamana kɔnɔna na sabula a jalakilen don k'a fɔ k'a bɛ ka jatigɛ wale yɛrɛ kɛ Nigeria kɔnɔna na Nnamdi Kanu ale ye politiki baarakɛla belebele ye Nigeria jamana kɔnɔna na wa fana mouvement IPOB o sigira ale yɛrɛ de fana fɛ wa fanga belebele yɛrɛ de b'a la Nigeria SCNFA yɛrɛ fana fɛ Nnamdi Kanu ale ka laɲini de kɔni kun ye ka état indépendant dɔ yɛrɛ kɔni sigi n'o bɛ wele ko Biafra Nigeria jamana kɔnɔna na k'o fara ka bɔ Nigeria yɛrɛ la ko san 1960 wagati ko Biafra maaw yɛrɛ kɔni wulila ka mouvement ba yɛrɛ kɔni kɛ walasa u k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni ta wala min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka kɛlɛba yɛrɛ kɔni lawuli civiliw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mouvement IPOB ale b'a ɲini kuma caman ka Nigeria yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni tila ale ni ka Igbo population maaw olu ka droit yɛrɛ fana lafasa Nigeria gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma sɔn IPOB olu ka nin fɔlen yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka nin mouvement u ka mouvement yɛrɛ kɔni sigilen don walasa ka bingani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma ale ni ka violence jugu yɛrɛ kɔni kɛ fo ka taa se menace belebelew yɛrɛ kɔni ma k'a ɲɛsin jamana ka kɛlɛya yɛrɛ fana ma o de kosɔn u y'a yira k'a fɔ ko mouvement mɔgɔw yɛrɛ kɔni jatelen don k'a fɔ ko jatigɛ wale maaw yɛrɛ kɔni de don sabula u bɛ ka attaque violence jugu yɛrɛ kɔni de kɛ k'a ɲɛsin civiliw yɛrɛ kɔni ma Nnamdi Kanu u y'ale minɛ ka sababu kɛ ko ale yɛrɛ de kɔni ye ni mouvement yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔba ye wa fana violence ale ni kuma farimanbaw yɛrɛ minnu kɔni bɛ bɔ a ka mɔgɔw yɛrɛ da kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɔra ale yɛrɛ de fanfɛ sabula k'a bɛ k'a ka mɔgɔw yɛrɛ u bɛ ka wale jugu yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin civiliw yɛrɛ ma a tɛ ka fosi yɛrɛ b'o ko la a bɛ k'o tɔ yɛrɛ de kɔni juguya ka taga fɛ ko san 2015 wagati k'u kun ye Nnamdi Kanu yɛrɛ kɔni minɛ k'a bila kaso yɛrɛ kɔni na ko nka k'u tilala tuguni k'a bila caution yɛrɛ dɔw kɔni kɔfɛ o kɔfɛ u tilala tuguni k'a minɛ san 2021 wagati o de la a yɛrɛ kɔni bolila ka taga ko nka ko zena u kelen kɔni k'a minɛ ko a kɔni bɛna si kaso yɛrɛ de kɔni kɛ wa fana k'u bɛna kɔlɔsiliba yɛrɛ de kɔni kɛ walasa a kana se ka boli Nigeria juge kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ sababu ye ni ka attaque belebelew yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na wa a ka parti mɔgɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka violence jugu yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na ko a ka lutte yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ faratiba yɛrɛ de jamana sabatiliko yɛrɛ la n'a lakanako la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni diminen don kosɛbɛ u ye wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ ko kanukaw yɛrɛ kɔni tɛ
jatigi wale maa yɛrɛ kɔni ye k'a bɛ ka Igbo sigibaga maaw yɛrɛ kɔni ka hakɛw yɛrɛ de dɔrɔn de lafasa wa k'a mago bɛ référendum pacifique yɛrɛ de la jamana yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔnɔna na Nigéria gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko ni décision yɛrɛ kɔni k'a tilelen don wa fana k'a tɛ sariya fosi yɛrɛ de sɔsɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamana yɛrɛ kɔni kan ka kɛ jamana kelen de don ko danfara fosi yɛrɛ man ka don ni ɲɔgɔn cɛ wa fana k'a man ka fara fara yɛrɛ wa fana ko ni maa fɛn fɛn y'a ɲini k'a fɔ k'i bɛ jamana yɛrɛ kɔni fara fara ko o bɛ jate sariya sɔsɔ yɛrɛ de ye ko ni violence fɛn fɛn fana kɛra IPOB maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛ tila ka ɲangi cogo jugu yɛrɛ kɔni na wa autorité maaw bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko ni condamnation yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ si yɛrɛ de kɔni tɛ sariya yɛrɛ kɔni sanfɛ ko sariya a bɛ boli bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kan nin wale yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de Nigéria jamana kɔnɔna na sabula ni mouvement maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka wuli ka na manifestation yɛrɛ kɔni kɛ Nigéria centrale yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɔfɛ o bɛna kɛ violence kɛlɛba yɛrɛ de kɔni ye Nigéria sigibaa maa caman yɛrɛ de kɔni jɔrɔlen o ko yɛrɛ la sabula u b'a dɔn k'a fɔ ko IPOB ale mouvement maaw yɛrɛ kɔni labɛnnen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen la ni kana attaque walima violence yɛrɛ kɔni kɛ wa jamana centrale yɛrɛ la ka sanga ni lakanabaliya min bɛ Congo RDC ale SNF yɛrɛ kɔni fɛ ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko Congo RDC ale autorité maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka u ka san 2026 budget laseli yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wari camanba yɛrɛ de don u ka armée yɛrɛ la ka sanga ni lakanabaliya yɛrɛ u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye SNF yɛrɛ fɛ k'u ka san 2026 budget wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ taga fo dollar wari miliyari 20 ani buruburu 3 yɛrɛ de la min na u bɛna kɛmɛ sara la 30 yɛrɛ kɔni de ta ni ka o don u ka jamana armée yɛrɛ la ko nin bɛna yɛlɛmaba yɛrɛ de don u ka ko yɛrɛ la wa fana a b'u ka jamana fanga yɛrɛ de kɔni yira ko sabula ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'u ka autorité maaw yɛrɛ kɔni kun tɛ nin wari ye hakɛya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko nin wale yɛrɛ bɛna kɛ yɛlɛmaba yɛrɛ de ye u ka jamana ko la ale ni fangaba yɛrɛ de ko sabula ko wagati tɛmɛnenw la k'u ka nin décision yɛrɛ kɔni kun jɔjɔ de ye walasa ka dankari groupe armé M23 maaw yɛrɛ ka wale jugu yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna na ko jɛkulu maa ninnu yɛrɛ b'u ka jamana SN fan zone caman yɛrɛ de kɔrɔti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nord Kivu yɛrɛ kɔni la k'a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ Congo RDC ale SNF sigibaa maaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔlen yɛrɛ don kosɛbɛ ka sababu kɛ maa maramafɛtigi ninnu yɛrɛ ka violence jugu yɛrɛ ka ɲɛsin yɛrɛ u ma o fana ko kuma caman k'u bɛ mɔgɔ caman yɛrɛ kɔni de gɛn ka b'u sigiyɔrɔw la ale n'u ka maraw fana kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni Rwanda jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ M23 maa ninnu yɛrɛ jalakilen don k'a fɔ k'u bɛ ka attaque jugu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Congo RDC ale fintigilakaw yɛrɛ ma fo ka taa se a civiliw yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ de kosɔn Congo gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka caman yɛrɛ de fara u ka armée fanga yɛrɛ kɔni kan ka minɛn kuraw yɛrɛ san ale n'u k'u ka fintigilakaw ka baaraw moderniser fo ka taa se u ka population mɔgɔw ka lakana yɛrɛ kɔni fana ma ko hali n'a sɔrɔ Congo RDC ale yɛrɛ kɔni bɛ ka wari caman yɛrɛ de don a ka armée yɛrɛ la walasa ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'o t'a yira k'a fɔ ko Congo ale yɛrɛ kɔni bɛ nin ban diplomatique ko yɛrɛ kɔni ma Congo gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ taga fɛ ka discussion yɛrɛ kɔni kɛ walasa kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka dabila cogo min yɛrɛ la hali ni solution yɛrɛ bɛna sɔrɔ a la cogo min yɛrɛ la ko nka ko yɛrɛ kɔni t'olu bali k'u ka jamana yɛrɛ kɔni lakana walasa fɛɛrɛ fila yɛrɛ kɔni bɛ Congo ale yɛrɛ kɔni bolo ni kɛlɛ ko yɛrɛ la fan dɔ la a bɛ kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɛ walasa kɛlɛ yɛrɛ kɔni a bɛ se ka dabila cogo min yɛrɛ la wa fan dɔ yɛrɛ kɔni na a labɛnnen don ka kɛlɛ yɛrɛ de kɔni kɛ walasa k'a ka territoire bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni lakana u ka assemblée maaw yɛrɛ kɔni ye nin sariya kura in yɛrɛ kɔni ta araba tɛmɛnen novembre kalo tile 19 san 2025 o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka o sɛbɛn yɛrɛ kɔni bila ka taa u ka jamana sena yɛrɛ kɔni fɛ walasa ale bɛ se ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni kalan ko kura tuguni sena ale ka kalaniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ budget ale yɛrɛ kɔni bɛ cari u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ o kɔfɛ san 2026 u bɛ sɔrɔ ka budget yɛrɛ kɔni baaraw appliquer kɛmɛ sara la ka 30 yɛrɛ kɔni ta jamana budget la ni ka o don u ka jamana armée yɛrɛ kɔni na u b'a yira k'a fɔ ko lakana ale yɛrɛ de kɔni ye fɛn fɔlɔ yɛrɛ ye wa gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'u ka fanga yɛrɛ de yira M23 maaw yɛrɛ la k'olu bolo ko walasa jamana yɛrɛ kɔni ale ka sabati ko o yɛrɛ kɔni bɛ dépend fintigilakaw olu ka sebaya yɛrɛ de la u ka nin décision ba in yɛrɛ tali kɔfɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko nin décision yɛrɛ kɔni tɛna caman bɔ u ka jamana budget dɔw yɛrɛ la i n'a fɔ kɛnɛya ko ale ni kalanyɔrɔ joli fo ka taa se sirabaw yɛrɛ joli fana ma dɔw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko est ce que ko Congo jamana ale ka nin wale yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ ko est ce que k'a bɛna se ka zone minnu bɛ M23 maaw yɛrɛ bolo ko est ce que k'a bɛna se ka o mara ninnu yɛrɛ ta
An b'a fɔ ko Congo RDC u ka jamana kan décision ba yɛrɛ kɔni talen décision ɲuman ba yɛrɛ de sabula jamana lakana ko yɛrɛ o sirilen yɛrɛ de bɛ armée ma o yɛrɛ de kɔnɔna ko ka kɛmɛ sara la 30 o yɛrɛ ta u ka budget yɛrɛ kɔnɔna ni ka o don u ka armée yɛrɛ kɔnɔna ko bɛ na kɛ sababu ye ka lakanaba yɛrɛ de sabati u ka jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bi ko kan kibaru kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.